أونا الحمد لله لا إله إلا الله أيه إيش كان في إيش يا ها أيه أبانا إما كنا سلا كابان سامو ni abane ni ibide ni suri ko sai ko don abena na kiraje kana na jora bile jora kuntila ya famu awonya awo na Karamoko winzin ni ncheke la gelen bi boy tugudi ka sababu genne ga dingu ambolo ko ne ba fo musumani si don bali do ye ngu kana ngu ko ngana sila ubolo ko ne be gamana ko ta busegere alors que ni ko ne kana sila yi hamina ko fam yo de be ba nyo de fiyo dinta ibidin de sur côté ni chinois de ta congrès la malien de blé ne le flag of ye jora kuntila aha i muso dafale na yere i tete muso flavite wolwa ai leke ata mato ba to ni i ba to te ko la to te ne la plus wallahi kolota koni ni vie kana joro la blé nala majange ambola mina ala msanga ke antimi la ni na msanga ko yo Karamoko la kan kisi de ko wene brom so chala fana ga gelen ina fo iburam sana so adi nature ba ifurute bawa awo nature ikan yi hakili to la de ni ya mai chebi so itama okasrena bakari de i hakili to la oni nega gela kunti doere abe dengo ni nga denti ne bulu dembi ala de bulu nala ala tige kale na watini abe na okuma ne afam aka du pour le min bete dembo ni abe dengo i hakili la tige ne de o fiye karana joroble i sele ne Karamoko wenzema ni ga hamina ko de nokale nti fute ala ko ko chew ay ala jondi ko ni nya fiye ko ni Karamoko wenzema sunoko kligan fe ne te sunoko sufe tellement que meke ala barula ni ne ga ni koloshi ne bolo sufe doro meka ala de wele aka dunia dia no nga mata wala dunia la ni masika mi la dunia wala ngulu bilasira ya fam awonya ho nasimi ko lala ni nasinyi nasibani wa nasin hamina ko aba benya na bo ne de ya fiye ni sona ini che ini ne bolaga ango ko te digula awo ni che ko ni o fe me aba abana ini ga la do binya no kana na joro la ere me dole ala ga beni sama nala sana ni denge na chamani ba to ko de alhamdulillah de Karamoko wenzen to ko dato nala sana ma kana joro la ere ne refle ko no lady to Karamoko adu ngara to ko ni rati ba asile to droga bali ka wuli ka Nanti isian répondre tu wallahi fem beni mbache Karamoko wezen ta do khaba ni muso chere sisa na no do aya shu beta na fune mai ne ga warbe labo sa ataro kaba di muso chere sisa na amna do bere ga warbe du hey atini ka war boro do me zenna honia wallahi Karamoko wezen ga ko aban kuma de sele feni wallahi anga warte dun tene he ne ba bere ba boro do o magara to ko amake chukula maka Karamoko wezen ni adu mungela ai mungenela ne ba Karamoko wenzen mi kenela
ala ka jɔ mɛ kisi a ma karamɔgɔ wɛnsɛn dun ye mɔgɔ ɲɛnama ye mɔgɔ ɲɛnama i sigi yan hali sisan sa a bɔra ka ne ko nasi la a ye fɛnɛ ko wa ne ba nin ye taabolo n'i ka cɛko la pewu karamɔgɔ wɛnsɛn n'a donna ni mɔgɔ mɔgɔ ye ɲɛ a ka so in kɔnɔ ko tɔ ye ko nasi la ko e ɲɛ bɛ da fɛn bɛɛ la f'i cɛ walayi nin ye ka furu salen e san kan bɛ karamɔgɔ kelen ma ne kan bɛ min ma o ye mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ mɔgɔ ɲɛnama min ka so filɛ nin o tɛ yan a bɛ bɔ ka na ne sɔrɔ yan a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ karamɔgɔ wɛnsɛn bɛ na ne dafalen sɔrɔ yan an ka wari tɛ se ka dun ten o an ka wari sɔrɔ cogo a tɛ se ka fɔ yɛrɛ ko nin ye ne ka furuko bannen ye nin kɔni ye bolobɔli i ka cɛko la a mana ne ka appel ta kuma o kuma a bɛ na ne sɔrɔ yan ne tɛ perese o an ka wari de bɛ dun fɛn bɛɛ ni n ba cɛ an ta bɛ bɔ komi ne de bɛ k'a sutura a b'a ka so kɔnɔ ayi o yɛrɛ si binnen a tɔmɔ minɛn kɔnɔ sa n'a ba ka so in kɔnɔ yen a bɛ tila a bɛ na ne dafalen sɔrɔ yan e ma dɔn wɛnsɛn ne ne tɔɲɔ tɛ bouger o ne ma perese yɛrɛ ne ni n cɛ ka di ka se degere min ma a fɔ ale bɛna an ka furu duman san nin ye a bɛ bɔ ala bɛ bɔ ni ma cɛmisɛnninw bila nin na u ka nin cɛ tigɛ kɔrɔ ko ne tɛ bɛɛ de b'an ka wari dun hey Adamu. naam Atara. awɔ a taara Atara. awɔ a taara bɔ ka na karamɔgɔ wɛnsɛn n kana don i kama bɔ ka na i jɔ yan e bolo kan ka wari de di karamɔgɔ wɛnsɛn e bɛ ne ka wari Mai hakili sigi sa. Hakili sigi n'a ka ɲɔgɔn faamu ne tɛ. e ni jɔ ɲɔgɔn faamu ne b'a ni minɛ ta a bɛ n ka wari di walima a su n ka wari bɛ bɔ wa karamɔgɔ wɛnsɛn ka wari tɛ bɔ n ka wari labɔ mun de bɛ yen Nka mɛ sa n'a bɛ kɛ ni ma laban tɛ ɲɔgɔn faamu koyi. E ka fɛn in tɛ wa? Furako in tɛ wa? n tɛ furako la bilen n ko k'i ka n ka wari de bɔ ka di yan an ka pale la bɛɛ bɛ ka tɛmɛ na n tɛ ka wari yɛrɛ sɔrɔ bilen yɛrɛ Mai ɲɛfɔ Musa ala n ko n'an dusu bɔla ɲɔgɔn kɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn faamu Musa. ka ne ka wari di ne ma sa Wari n y'a lajɛ maaw de bɛ ne bɛ ka nin ka bana de fɔ n'i nana sisan k'i pɛrɛn-pɛrɛn o tɛna ne kɛ maa lankolon ye wa? e t'o de ye karamɔgɔ wɛnsɛn e t'o de ye ne ye ka mɔgɔ langoloya calculer i donna dɔrɔn n'i ka mɔgɔ langoloya dɔn ka ban O ma ye da dɛ. ka cɛkɔrɔba kɔlɔsini minɛ i bolo O ma ye da dɛ. ka n'i sigi kana ne lebu dɛ. nkalontigɛ la mɔgɔw kunna wɛnsɛn e ma dɔn e ye ne faga wɛnsɛn a fɔ e bɛna ne ka furu sa ta mana I ka furu tɛ sa jɔn ko k'i ka furu bɛ sa. wɛnsɛn e ye ne ka furu sa a mɛnna ne de y'a O tuma ne ye ka furu sa wa Mai? ne tɛ furu Mai la i bɛ n kɔ tiɲɛ mun na? n tɛ furu I la bɛ n kɔ tiɲɛ mun na? I tɛ wari di ma wɛrɛ tɛ wari di yan. n ka wari sara sa e ka ne ka wari di ne ma dɔrɔn n ye baara min k'i fɛ a baara ye komi a man ɲi ne ɲɔgɔnna bɛ ka tɛmɛ ne la hôtel kɔnɔ O ye ne nɔ de ye. wari jan O ye ne nɔ de ye wa? N'i ka taba tɛ ka marché o ye ne nɔ ye wa? e ka ne ka wari di E taara fura walayi bilali sahaba ni sahaba ye fura bɔ ka d'i ma n'i y'a bila i kun na k'a fɔ k'a fura t'i mago ɲɛ a t'o ɲɛ o. karamɔgɔ wɛnsɛn yɔrɔ n y'a f'i ye ko n mana kuma caman na yanni n ka gɛnnisaw bila u ka n'i cɛ tigɛ f'i ka du kɔnɔ n ko wari jan ka taa Mai o kuma kɛlɛ dɔ sa kɛ gɛngisa. n ko wari jan ka taa Ni gɛngisaw don ne yɛrɛ ye makana ye ne ye cale ye ne ye nɛgɛ. karamɔgɔ wɛnsɛn i ye Mai ta de i ma ne ta nɛmɛ ne ka wari tun ma di fɔlɔ nka a fɔ e bɛna kɛ sababu ye ka ne ka furu sa Adamu i ka furu tɛ sa maa o maa f'i k'i ka furu. wɛnsɛn e n'i ɲɔgɔnna kalabanciw de bɛ ka karamɔgɔ tɔgɔ ala a kana ne lebu sa wallahi ne ba hali n tɛ tutu Awɔ ala n'i ma ne ka wari di ne ma wɛnsɛn ni min faga ka mɔgɔ t'u ɲɛ mɔgɔ ye i tɛ jan dɛ ni ne ka furu sara a tɛ sa. i ta b'a da fɛ parce que ne bɛ ko da i kan A tɛ sa. ni diɲɛ wuli cɛ i tɛ ɲinɛ min Ayi ala ka furu wɛrɛ sa dɛ. e jɛ sa an kana ko kɛ ten sa e ka ne kɔli bila tan a bɛ ɲɛnabɔ aw bɛɛ hamina ko bɛ ɲɛnabɔ sisan e ka taa ka na fitirida fɛ i bɛ na n b'i ka wari ɲini ka d'i ma. i tɛ k'a fɔ n tulo kɔrɔ ko fitirida fɛ yan wallahi karamɔgɔ wɛnsɛn ne nana sɔrɔ e tɛ yan ni min ka du ci k'a jɔ i ka fɔ mɔgɔ t'u ɲɛ mɔgɔ Ayi. a se bɛ ne i bɛ n dɔn n ye mɔgɔ min N b'i ye dɔn. wallahi i bɛ n dɔn n b'i dɔn kalabanci awɔ n b'i dɔn fɛn bɛɛ b'i sa cogo la n b'i dɔn ne b'e dɔn
ore ka usa e fari ma jagarta terrain joa ne be do Adam ni la mesa Adam Ki la me ka tammi ala ni Ki la me ka tammi ni me ka min fo cente sa na be ka min fo mo cente Centa ka kuma ay jaba firla ina la tema be Ka jolen to ne sera ka kuma ala Wasi kuma ne kuma na donc il pone de la sakana na ite kimni ga marmuna kon on na fa fo ite ne ga mple mais iki jare ne ga furu sama iga karamo ya banda barga baniu furu e ka furu te sa e rebe sa furu lo wa e rebe furu la wa ne be furu la e bi ni ni misi wata ne fe wa batara ma blale atawlaw ne Karamoko wenze mi me kan yere tiewla bi dire la ni nyaw lame nga ala kan ketan ni ala kan fatu ne ga freme mo gonye yati mo gonye ma ware yewa ado ate ne te war sorawa batara ma blale nu Bante foli boy Egara sababu ya kane boko la dola koi nya alisa ni sira ni mari ne ba kasira mo na abo sira la afa ni ne gane ba furu go bani o mana ni eshin folo re Karamoko be zai ni ne shin fara de ka safi ne ni shin folo nga he alaba fe parce que muna mɔgɔ i tora ka taa siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba o y'i bolo bɔlen nin ka cɛw la ne ko ko nin ye siɲɛ fɔlɔ ye o ti fɛn kɛ nka i janto i yɛrɛ la dɛ ne ba wayi walayi a bɛ kɛ cogo di san tɛ ka kɛ sisan a juru de bɛ ka ta dɔrɔn o de la n yɛrɛ fɛnɛ ye posi minɛ sisan fɔlɔ ok ɲaami ko pate k'an bɛn o ne dumuni feere de kɛ awɔ ne bɛ dumuni feere de kɛ e bɛ feere kɛ min an k'o to tan problème t'a la e mais i ni ce koyi nin tɛ foli ko ye ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna k'i janto i yɛrɛ la dɛ nin Karamoko sugu ninnu de bɛ ka diɲɛ tiɲɛ ta a da ka di anw na ka tɛmɛ aw muso furulenw i janto i yɛrɛ la dɛ ne bɛ taa fɔlɔ i kɔnɔ kɛ e bɛna taa min n t'an ka so i kare nin kɔnɔ yan yɔrɔnin na kare jumɛn kɔnɔ n'i donna nin kare fɛ dɔrɔn jaga ka bitigi da nin na nixi bote min bɛ yen yɔrɔnin na ne yɛrɛ kun n'a fɔ ko nɔnɔ bɛ e la o bitigi da kelen in na an bɛ to ka ɲɔgɔn ɲini awɔ o ye an ka o bitigi tugulen don an ka so la ka taa ɲuman bolo fɛ an tɛ sira kɛ kelen an sira kɛ kelen a zoli Karamoko tɛ yan jando mea Karamoko ne yɛrɛ bɛ k'e ɲini Karamoko i bɛ ji bɔ la dɛ e ma se ka an kɔnɔ ka n'a bɔ a bɛ bɛn na k'a bɔ kɛ n kɛlɛ ɲɔgɔn wa i jɔ a kɛ i kɛ pewu na n ka bɔ kɛ ayi a ma se o ma awɔ n ja tigɛla dɛ a ka di kɔni awɔ a ka di Karamoko ka di a ka di kojugu i ko a ka di dɛ i ye balawuma ye dɛ i ye balawuma ye dɛ Karamoko i bolo depuis o donna ne bɔra yan nɔ ne ma se ka lafiya depuis o donna ne bɔra i fɛ yan nɔ ne ma se ka lafiya n b'a dɔn fɛn o fɛn de don wa ma se ka lafiya ma se ka lafiya n fari yɛrɛ de toujours n hakili b'i la de quoi n yɛrɛ m'a dɔn fɛn o fɛn de don Karamoko ne dun ma kojugu k'i la dɛ ne y'i to yen ten i ka taa di ne ma foyi kɛ awɔ ne b'a ayi kana polisiw wele ne kama ne Karamoko ye Allah Ka polisi wele kama tugu. Ai, o ko ne fa no kilo. Malla me sa. Tiɲɛ na fara ka ja wara sa be fene man ga siranye sa. Ni wara me yete wara golo na na u be ni. Ma be sira asan bidon me son ko be ma de. Sa iwo. Na ni bori fi kan. Iwo di ko di jara ni. Wallahi ti fini bori fi ni masiga na she wa kala. Simela ni keri fe ni era ni mun keri fe. Ha? Kajawara fetene kunkui jome em su daga bane tanto kanyo ban Karamoko fe
Officiel de bɛ ne bolo. Officiel de bɛ ne bolo. Wari min bɛ ne kun est-ce que i b'a kalama? A ka di n ye dɔrɔn bi heure dɔ la dɔrɔn i k'a sɔrɔ n ka Officiel bolo. Muso ne sera an ka so ne ka so filɛ an kɔrɔ yan awɔ an yɛrɛ ka so filɛ an kɔrɔ yan kɔrɔnin na butiginin tuguli filɛ so yen nɔ awɔ ok nka ne bɛ to ka ɲinɛ e tɔgɔ de kɔ Mayi a ne tɔgɔ y'a daminɛ ok nka an ma kɛ ten k'an nɔgɔ la Mayi ne cɛ filɛ nin somɔgɔw Tracé. Adam ne bɔtɔ nin. n tun bɔra n terimuso fɛ yen I bɔra yɔrɔ min na segin. ne fa kana kɛ ten dɛ a kun bɔra ne de ka so e ka sabali Ko ka sabali wa? Ne filɛ nin yɔrɔ min na bɛɛ bɛ n dɔn sigida in na yan. Ni ne dimina o ye diminen de. Kana n'a fɔ ko ne ka sabali. ne fa cɛ tɛ dusu santɔ koyi ne de ko n k'i ka sabali komi ne ma deli k'i ye ne ye mɔgɔ kura de ye sigida la ne de bɔra n'a ye donc ne b'i deli ka sabali Ni ne ko n tɛ sabali dun de ba. Ni n ko n tɛ sabali dun. ne fa kɛlɛko tɛ sa hinɛ la bi ta in na Ne bɔra yɔrɔ min na tan ye. N tɛ mankan fɛ bi dɛ. bebe e kana dimi sa e b'a dɔn ne taara bɔ Mayi la dɔrɔn de Cɛ n k'i ka fara na mun de bɛ yen? o ma ne ye mun de I bɔra yɔrɔ min na tan ye. ne fa ne de ko n'i ka hinɛ la bi kelen dɔrɔn na i komi bi ta ye ne de nɔ ye N'a ɲɛ ba namu an t'a ta yɔrɔ dɔn. Mani k'ale la nin ye jeliyakan ye a tɛ fɔla bɛɛ ye. Jeli baro jeliw ko i k'a kan ni n'a la an n'a la walahi n k'a tɛ fɔ bɛɛ ye. A bɛ fɔ cɛfarinw ye a bɛ fɔ musobaw ye. Jeli baro ne ye kɛnɛ to i bolo. o diyara n ye sa dɛ ne b'a f'i ye ko n tɛ giri wa ko n ba y'a sigi don dɔ a ko jeli baro kana fɔ bɛɛ ye kana kɛ bɛɛ ye i b'a kɛ maa minnu ye k'i b'olu dɔn o ye danbetigiw de ye a fɔ n ka danbetigiw ye k'u ni wula a fɔ n ka danbetigiw ye k'u ni sɔgɔma a fɔ n ka danbetigiw ye k'u ni su Jeli baro namu ne tɛ taa yɔrɔ jan. Sabula jeli ɲuman o jeli ɲuman n'i y'i jatigiw ye n'u diminen don walima n'u kɔntannen don i b'a dɔn. Jeli Sare ni Jeli Baro namu Ala de ye aw ci ne ma ne furu ni ne kanu de diminen don ne kɔrɔ o parce que ne bɔra ka taa n terimuso fɛ n b'a ɲini aw fɛ aw b'a dɛmɛ jeli sare n ko ne y'o de fɔ wallahi e ma ye ala deli la ala sɔnna wa ne b'a dɔn k'a fɔ anw ka daramɛkɛ n'a ka jeliw y'a deli wa a tɛ ban u bolo sabula a fa tun ye maa ye maa min n'a hakili sigilen don n'a bɛ maaw fɔ k'u bɛɛ a fɔ n ka hɔrɔnkɛ ye k'a ka hakili sigi a k'a ka jeliw lamɛn hɔrɔnkɛ ɲɛni I jɔ dɛ i jɔ. E bɛ fɛ ka mun de fɔ ko ne de hakili wulilen don wa? I kuma cogo dɔn dɛ. ayi darame ne ma n ta bɔ kɛlɛ kama sabali Darame Jeli Baro a ka kan ni ko tɛmɛna muso ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ a ka ɲɛɲini. kosɛbɛ jeliba i ka kuma latigɛ tɛ koyi ko i ɲɛɲini na dɛ nka Adamu cɛ ye cɛ min a ko k'a tɛ fɛ k'a ɲɛɲini a ɲɛ dɔn yɛrɛ de n'o tɛ a ɲɛfɔra a ye i komi aw yɛrɛ nana aw nana ne bolo bɔ n golo bolo Adamu k'an bɛn n'aw bɛnna la wagati min na i bɛ n wele. Ayiwa Mayimuna e ni cɛ e ni Baraji. Ni n ka taa sa ni terme nasugu ninnu de bɛ mɔgɔw ka furu san. Darame ji minɛ k'i minɛ. Cɛ Darame mun de bɛ yen? e ka sabali maa kana dusu bila hakili ye adamadenya ye fɛn dɔ de ye hɔrɔn f'i k'o faamu. Hakili sigi Darame Jeli Baro na cɛ n k'i ka hakili sigi n bɛ appel de la mun de bɛ yen? Awɔ o de problème tɛ yen n'a kɛra cogo min na i maa nka o t'a bali an k'a deli an k'an ka baara kɛ. Hɔrɔnkɛ ɲɛni muso ni cɛ ni ko mun tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ a ɲɛfɔ yɔrɔ tɛ dalala ye o. Sigiɲɔgɔnw ka ca kare kɔnɔ yan sigiɲɔgɔn dɔ mana tɛmɛ k'a sɔrɔ e bɛ k'i muso lajaba ta a bɛ kɛ sababu ye ka o tigilamɔgɔ tigɛ aw la wa aw tɔgɔla kuma bɛ se ka taa du wɛrɛ kɔnɔ tiɲɛ wa nkalon Jeli Baro. tiɲɛ don i bɛ ka tɔgɔla ko kuma min fɔ ne tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ de da kɔnɔ donc n'a tɛ mankan fɛ a ye kuma jɔlen fɔ ye ou bien a ka taa ka bɔ yan. Jeli Baro ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min
muso in b'a kɛrɛfɛ o de kɛn bɛ k'a tɔɔrɔ fɔlɔ muso in ka taa an cɛ damaw k'a kuma kɛ kɔrɔmuso ɲalen an bɛ sira d'e ma ani tira an bɛna fɔ k'a bɛɛ kana na don du kɔnɔ dɛ i jɔ bitigida la an b'i sɔrɔ yan an b'a kuma kɛ sisan jeli sare ala ye furu da furu ye fɛn barikalen de ye waliden de bɔra a ka so ka n'i ka so maa min y'a fa n'a ba bila wallahi o ka fisa n'i ye maaw man ka i man ka gɛlɛya ta k'o tigilamɔgɔ sɛgɛrɛ dɛ n'i ye maa hakilima ye ne bɛ fɛ ka kuma dɔ de fɔ ala ye silamɛ cɛ ni silamɛmuso dala ɲɔgɔn ye furu kɔnɔna la o kɛra ala tilala k'a fɔ jeli bɔrɔ ko mɔgɔ i furumuso n'i ye ɲumanya ka ye ale alahu taala b'i sara ko maanifin ka n'i faden kɛ furumuso ye ko muso mana ko k'i la cogo o cogo i ka muɲu i ka sabali walahi mɔgɔ o ma sera ka muɲu musow kɔrɔ ka sabali ala b'i garijɛgɛ alijinɛ la kosɛbɛ wa i bɛ hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ fɔlɔ muɲu de tun ye musow ta ye furu kɔnɔ nka an bɛ yɔrɔ min na bi cɛbakɔrɔ de kan ka muɲu i ka du ka jɔ ani i ka sigida ka lakari siga t'a la jeliw an ka kuma latigɛ tɛ dɛ tɛna a man di ye k'aw dalatigɛ a bi fana a man di ye k'aw dɔgɔ a kan n dusu de kɛ et puis encore a b'a dɔn ne ye muso in furu ɲinɛ y'a san 15 de bon donc mɔgɔ de bɛ to ka na fɔ n ye a bɛ sungu tigɛ a bɛ taa yan fɛ par ça a bɛ kamalen tigɛ a bɛ kamalen tigɛ a bɛ taa yan fɛ par ci par ça o m'a bɔ dɛ ne yɛrɛ ma ti se mɔgɔ ne ye mɔgɔ min jeli bɔrɔ n'i bɛ furu kɔnɔna la kana kɛrɛfɛ kuma ninnu lamɛn sa bon voilà ne ye mɔgɔ min ye ne tɛ kana kuma ɲɛfɔ ne ko ne ka da i la non fo ne yɛrɛ ɲɛ ka fɛn ye ni ne preuve jɔnjɔn sɔrɔ fɛn na ne bɛ sɔrɔ ka da la o don ne taara ni cɛ dɔ de minɛ o tɛ la est ce que o ko kɛ tan furumuso yɛrɛ kan k'o kɛ yan denmisɛnw ka ca sa denmisɛnw ka ca o la ne ko n'i hakili ka ne sɔrɔ yan fɛ o to ye k'i kɛ da ayi n t'o kɛ dɛ walayi bilayi n t'o kɛ k'an lebu jama la wa k'i lebu cogo ni na ko ye ka ne lebu i ta dɛ karamɔgɔ ka n na n dusu bɔra i y'a mɛn an m'a fɔ cogo di ayi o to sa i bɔra a ma kɛ cogo ale ka sɔrɔ ye sa ale ka sɔrɔ i y'a mɛn mɛ karamɔgɔ e bɛ k'i tigɛ sabali la mun na i ka kalan de i ka kalan ale ka sɔrɔ i y'a mɛn ale ka sɔrɔ kana na mɛrɛ i y'a mɛn e karamɔgɔ i yɛrɛ fɛn ye awɔ n y'a mɛn i tila ka sɔrɔ n bɛ k'an kun nasiri la e tɛgɛ ma ɲi ne kan o e tɛ n ka filen daga la wa karamɔgɔ ne yɛrɛ ye nasiri ne yɛrɛ ye nasiri ne ye ne sɔrɔ ka ban o tɛ nasi ko bannen ye kɔni tɛ e ka dugu nin bɛɛ tɛ wariko de ye ne ye ne sɔrɔ ka ban nasi ko ma ban wariko don dɛ n'i y'a ye don o don b'u n'u da sɛbɛn fɔ ne sigilen ma yan sabali sa yɔrɔ walayi i bɔbɔsini ninnu ne ba n bɛ taa mɛn n bɛ taa miiri t'a la dɔɔni kana mɛn y'a mɛn n'ala sɔnna ok bye bye je t'aime e karamɔgɔ n ko je t'aime a fɔ moi aussi kɛ ok bye bye nin tɛ binkani kɛnɛ ka taa ye Allahu akibar ala k'an porokoto cɛw karamɔgɔ fɛn de nɛgɛ bɛ na i b'o sɔrɔ walayi an karamɔgɔ ka kalan koyi Allahu akibar ala k'an sutura ala k'an sabu ɲɛ ayi boyi est ce que furumuso yɛrɛ kan k'o kɛ yan et puis o yɛrɛ t'a bɛɛ dɛ a dɛsɛlen don ka den yɛrɛ de wolo n ye quoi sanga ni waati bɛɛ ne ba de bɛ hɔrɔnkɛ ɲalen kana kasi sare a k'a bolo da dusu la nin kelen la anw kama a ka muso in to a ka don min b'an kun n'an k'a cɛ an bɛ t'o fɔ a ye butigida la kuma banna hɔrɔnkɛ ɲɛni n'an bɛ kuma kelen f'i ye den ye ala de kɛ o bila i hakili la nka anw bɛ taa n'a hakili yira ɲɔgɔn na jeli baro an ka taa an ka kɛ tan hɔrɔnkɛ an b'a kɛ an b'a kɛ ten ala ka wula yɛrɛ d'a ma ayiwa i ni ce tira sinon baro nin ko in fana tɛ ko jɛlenba ye dɛ cɛ bɛɛ b'a